bi ne balmakɛ n balimamuso o de ye seli ni la dimension spirituelle de la prière mine mina hakililajigi dɔ de kɛ o kan ka da kan o de y'an manqué bi o manqué b'an na kojugu anw ta manqué fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an na seli bato yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na a manière an t'o dɔn wa bato yɛrɛ bɛ kɛ ni dusukun ye i bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ i bɛ ka ala bato k'a sɔrɔ i dusukun kan ka kɛ état min na i hakili kan ka kɛ état min na geste minnu bɛ ka k'i fɛ gestes kan ka sɔrɔ dusukun bɛ cogo min na kumakan min bɛ ka fɔ tanunikanbaw don mais a kan ka sɔrɔ dusukun bɛ état min na o fana dɔnbaliya fana y'an sɔrɔ de b'o kɛra dɔrɔn fɛn fɛn kan ka nafa min kan ka sɔrɔ a bato in na an t'a nafa si sɔrɔ la tuguni o de y'a to an bɛ seli a kɛra doni y'an kan mais an tɛ seli savourer gu min kun fɔra seli la an tɛ k'a sɔrɔ gu min kun fɔra seli la ala kira nɛn kan an tɛ k'a sɔrɔ lafiya min fɔra seli la ala kira nɛn kan fa b'a fɔ bilal ko bilal an lafiya ni nin ye nin kɛ k'an lafiya joona seli wele an ka lafiya ka da mun kan seli tun b'olu décharger de seli tun b'olu apaiser de seli tun b'u tranquilliser de seli tun b'u stabiliser de mais par contre an bɛ seli an yɛrɛ t'a dɔn an bɛ bɔ seli la an tɛ ka nin nafa si sɔrɔ an tɛ ka apaisement sɔrɔ an tɛ ka stabilisation sɔrɔ an tɛ ka tranquillité sɔrɔ an tɛ ka goût sɔrɔ a la dɔ yɛrɛ foyi tɛ bateau ninnu caman bɛ an bɛ ka min kɛ nin t'u la de bateau de b'an bolo physiquement nin t'a la adamaden dun ni nin t'i la i bɛ farikolo dalen ye ni ala ye maa mun lajarabi k'i balima dɔ fatulen ye i bɛ n'a farikolo dalen sɔrɔ i b'a ye a bolo kelen in b'a bolo sen kelen in bɛ yen farisogo kelen in filɛ i bɛ maga mun na i tun bɛ min ci k'a bila karisa ta nin kɛ karisa ta nin kɛ i bɛ karisa in dalen ye mais i b'a wele a t'i la minɛ i t'a bila foyi la a bɛ se ka min kɛ n'i y'a bolo ta a bɛ bila mun y'a kɛ nin t'a la wa n'an ka bateau fana kɛra ten ko nin t'a la a bateau bɛ kɛ gestes de ye a bɛ kɛ i n'a fɔ gym an bɛ ka exercice physique de kɛ k'i biri k'i wuli k'i jɔ k'i biri ka t'i ten turu ka wuli k'i sigi asalamualeykum an fɛ asalamualeykum an fɛ a banna mais e yɛrɛ bɛ min i tɛ yen i bɛ ka maa min bato o bonya bɛ min o tɛ yen i bɛ ka kumakan minnu fɔ o kumakan e jɔn e sɔnnen don u ma wa i dusukun na wa o tɛ yen fo ka taa se hali n'an bilara ka se hali dɔww la nin kelen de kɛra k'an ka dɔww lafu hali an ka dɔww jaabibaliya ka da ala kira ka kangaridakan bɛ yen ko ala tɛ maa ka dɔww jaabi maa min bɛ ka ala wele maa ɲininen don ala kɔ kama kɔl i bɛ ka maa min bɛ ka ala deli maa hakili tɛ yen a bɛ ka kuma dɔrɔn a yɛrɛ ma ko dɔww ala t'o ka dɔww jaabi ɔ n'a y'o ɲini an ka dɔww la dun an bɛ mun ye an ka dɔww fanba bɛɛ dɔrɔn an bɛ formulaire dɔrɔn de suit mais nin t'a la dusukun t'a la o depuis ye a t'an nafa wa n'an tora o cogo la tan an bɛ danger de la o de y'a to an y'a kanu a ye hijidenw de ye mais a ka kan silamɛ bɛɛ ka nin dɔn maa min ye hijiden maa min tɛ hijiden i k'a dɔn ka ɲininkali k'i yɛrɛ la an bɛ seli cogo min na o dɔnna a manière seli bɛ ta a bɛ sisan mais ne ko seli tatɔ i dusukun kan ka connecté cogo di o fana kan ka kalan n'i jɔra seli kan k'i bɛna jɔ ka seli ala ye i kan k'i dusukun fara ɲɔgɔn kan cogo di n'i bɛ ka ruku kɛ i dusukun bɛ ruku k'i nɔfɛ cogo di n'i bɛ k'i ten turu i dusukun bɛ ten turu i nɔfɛ cogo di ce travail là ça c'est du vrai challenge nin ma nɔgɔn hali dɔɔni mais nin dun de ye n balimakɛ n balimamuso ni nin b'i se i ka laɲini ma i ka ala bato la timiya min bɛ ala batoli la i t'a timiya sɔrɔ ni nin tɛ gu min bɛ ala batoli la i t'a sɔrɔ ni o tɛ timiya min bɛ ala kofɔli la i t'a sɔrɔ ni nin tɛ n'i ye nin bɔ a la a tɔ ye birika wuli de ye n'a dun kɛra birika wuli ye nɔrɔ fɔra seli la ko n'i y'a kɛ a b'i yɔrɔma jɛn ka bɔ ala sɔsɔw la a b'i sanuya o si tɛ sɔrɔ a la i bɛ tila seli la san ka taa daminɛ zéro mun na parce que i bɔra physiquement geste de la mais est ce que seli la yɛrɛ bon walasa nin yɔrɔ ka faamu an y'a kanu bi ka nin sigi in de kɛ o de y'a to bɛɛ ka lamɛnni kɛ avec attention ne tɛ ka kuma maa yɛrɛ ka seli kan kana maa si ka seli ɲini kana maa si ɲini bɛɛ k'i yɛrɛ de lajɛ n bɛna kuma minnu fɔ a lamɛn i k'i yɛrɛ suma a ma est ce que e bɛ nin kɔnɔ wa o la sisan an bɛna seli min kɛ an b'a daminɛ seliji yɛrɛ tali la fɔlɔ depuis seliji tali n balimakɛ n balimamuso n'i bɛ fɛ i ka concentrer i ka seliji ta la f'i ka seliji ta ka bɔ senko ni boloko dɔrɔn na n bɛ taa n sen ko n bɛ taa n bolo ko n bɛ taa n ɲɛda ko ayi ŋaniya yɛrɛ kan ka fara seliji kan mun b'a to bolo koli b'a sansi sɔrɔ ɲɛda koli b'a sansi sɔrɔ tulo koli b'a sansi sɔrɔ i bɛ ka maga organe i bɛ ka ji maga a ye farikolo fan fan na k'i to seliji tali la a farikolo bɛɛ n'a ka message de don a bɛɛ n'a ka rappel de don a bɛɛ n'a ka ala méditation de don méditation min kan k'i dɛmɛ wa a bɛɛ n'a ka tubi de don fana i kan ka min faamuya o fɔlɔ ye mun ye depuis b'a ŋaniya k'i bɛna seliji ta a dɔn o yɔrɔ bɛɛ k'i bɛna fɛn min kɛ
koba damadɔ don a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye nin ye baara de ye min bɛ nin sanuya ka bɔ i jurumu na i bɛ fɛ k'i jurumu dɔ de bin ka bɔ i la o sabatira alakira ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam ni jɔn ye selita daminɛ i farikolo yɔrɔ yɔrɔ bɛ n'i b'a ko la i jurumu bɛ suru ka bin ka bɔ o yɔrɔ la ka tɛmɛ ji min bɛ ka bɔ i fɛ donc o kɔrɔ ye mun ye n'i bɛ bolo ko la bolo jurumu bɛ ka bin n'i bɛ ka da muguri da jurumu bɛ ka bin n'i bɛ ka nun fiyɛ o jurumu bɛ ka bin ɲɛda a farikolo fan o fan i bɛ ka yɔrɔ yɔrɔ ko jurumu b'a la a b'o bin ka b'i la donc depuis yen i bɛ selita ye cogo yɛrɛ la pas seulement mina n sen ko mina n bolo ko mais par contre i b'a ye de mina n yɛrɛ kun jurumu sanuya ka bɔ n jurumu na o de y'a to n'i ye fɛn ye fɔlɔ i kan k'i dusukun labɛn k'i hakili labɛn min kama a filanan o de i bɛ k'i bolo ko i bɛ ka na i farikolo min ko depuis i bɛna seli ta o yɔrɔ bɛɛ i kan k'a bila i dusukun na k'a bila i hakili la k'a bila i nin na ko n bɛna mun kɛ sisan n bɛna Alahu subhanahu wa taala n bɛna dɔ fara n ka farikolo nɔrɔ de kan nɔrɔ min bɛ yen n'a bɛna kɛ sababu ye ka n kaburu nɔrɔ nɔrɔ min bɛ yen n'a bɛna kɛ sababu ye ka siratu tigɛ ka kira ko sallallahu alaihi wa sallam pɔn min b'a ɲɛ n'i y'o de tɛmɛ i bɛ don alijanna kɔnɔ o pɔn a ka misɛn ka tɛmɛ ɲɛsi kan a da ka di ka tɛmɛ banburu kan wa mun y'a kabakoma yɔrɔ ye dibi b'a yɔrɔ la kira ko k'i b'i bolo kɛ tan k'i ta ye mais i bɛ taama ni mun ye o don tɔrɔsi yeren tɛ maa si bolo an ka seliji ninnu taliw seli ta yɔrɔ ninnu minɛn bɛ ka maga o de ye ampuli o don na plus i bɛ dɔ fara i ka seliji tali kan plus i bɛ dɔ fara i ka ampuli ka intensité kan donc n bɛna dɔ fara n ka ampuli ka intensité kan voyage jan min bɛ yen dibi la voyage jan min bɛ yen k'o kunbɛn i bɛ seliji depuis i b'a fɔ ko n bɛna taa seliji ta i b'i hakili préparer ka taa nin dimension filanan na fɔlɔ ye jumɛn n'a bɛ ka n suit fɔlɔ ye jumɛn i ka jurumu yafali ka jurumu bin ka b'i farikolo la filanan ye jumɛn ka lumière appropriée i la lumière min b'a to voyage jan min bɛ i bɛna taa k'a dɔ fara a intensité kan mun b'o kɔfɛ tuguni ka fara o kan o de ye n bɛna taa seli min ta i k'i dusukun labɛn k'a dɔn n'i kun bɛ armure dɔn dugukolo sanfɛ gilet pare-balles dɔn ni maa kan ka min ɲini k'a k'i la waati bɛɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko a tili yɛrɛ kan ka siran je suis vulnérable o ye seli de ye ni seli t'i la tu es vulnérable adamaden n'i y'a dɔn seli bɛ armure kisɛ hakɛ min kunbɛn mun ka bon ni marifa kisɛ ye kilisi jugu a bɛ don i n'o cɛ dabali jugu a bɛ don i n'o cɛ ɲɛ jugu a bɛ don i n'o cɛ ŋaniya jugu a bɛ don i n'o cɛ olu ye marifa kisɛw ye u kisɛ da ka di u kisɛ ka kunba u kisɛ sɔgɔli n'o ka jugu siɲɛ 100 ka tɛmɛ an ka marifa fɛn fɛn k'a b'a ye ɲɛlɛ k'a bɛ ci mɔgɔ la ni ne bɛ adamaden sɔgɔ i nin na k'i sɔgɔ i den na k'i sɔgɔ i danbe la k'i sɔgɔ i ka ɲɛnɛmaya la dabali de b'a kɛ ayinu de b'a kɛ ɲɛjugu de b'a kɛ mais ka don i n'o cɛ a bɛ na a bɛ gosi la ka segin o armure ala y'o min di alakira mamutu ma ala belebele dɔ de seliji ye donc o de y'a to n'i ye nin faamu maa min ye nin dimension faamu a tigi b'a ye n'a b'a yɛrɛ kalama chaque fois ni seliji t'a la dɔrɔn a yɛrɛ bɛ siran a b'a ye k'a fɔ parce que diɲɛ kɔnɔ je ne sais pas quand on m'attaque jɔn bɛ ka attaquer et par quel moyen mun ka fisa n'a bɛɛ ye comme armure o ye n bɛ n ka armure de ta n bɛ ka taa n ka armure de ta n ka protection o tɛ naani ye sabanan ye naaninan sisan o de ye n bɛ ka n sanuya ka n labɛn ka taa n danbaga kunbɛnli la n'a fɔra ko i bɛna taa président y'i wele k'i bɛna taa président ka audience la ko fais ta toilette pour ça i b'a dɔn i b'a kɛ cogo min na quelle toilette i kan ka toilette min kɛ pour aller rencontrer le président de la république i b'a dɔn cɔ i kan ka labɛn min kɛ o labɛn min bɛ kɛ dɛ a dɔn i tɛna labɛn foyi kɛ ka taa ala kunbɛn min ka ɲi ka tɛmɛ seli tali kan donc n'i ye nin faamu nin dimension ba naani depuis i b'a miiri ko n kan ka seli ta dɔrɔn i bɛ nin faamuya o yɔrɔ bɛɛ an mago bɛ nin fɛn ninnu bɛɛ la o de y'a to n'i maa ye ka salaya seli ta la dɔ yɛrɛ tɛ ɲinɛ yɛrɛ kɔ de don so ni hakili bɛ yɛrɛ la kuma bɛɛ i b'a kanu i ka kɛ seliji kɔnɔ kuma bɛɛ i b'a kanu i ka kɛ seliji kɔnɔ n'i ka seliji nagasira n'a tiɲɛna dɔrɔn i b'a kanu ka seliji kura ta parce que munna i bɛ fɛ ka nin laɲiniw bɛɛ sɔrɔ permanemment i bɛ fɛ k'i jurumu ko ka bɔ i la permanemment i bɛ fɛ k'i farikolo nɔrɔ k'a bila Alahu Taala ka lumière kɔnɔna na lumière min b'i permettre ka kaburu sigi luminer ka seratu luminer ka se k'i kisi fo alakira bɛna an dɔn n'o lumière de lahara don na a y'a fɔ sahabaw ye k'ale b'a mantonw dɔn ni mun ye k'u selita yɔrɔ kunkolo bolokala sen k'i b'a ye o bɛɛ bɛ kɛ yeelen n'ale y'u natɔ ye dɔrɔn a b'a fɔ nin ye ne ka umma de nin ye ne manton de natɔ ye donc nin ye fɛnba de ye an kan ka hakili to min na karamɔgɔ ye kabako dɔ fɔ o la k'o lumière min bɛ ka kɛ tan k'ale b'a to k'ale siratu i sen ka se ka da kan
i sen ka se ka da siratu sanfɛ ko seli tali jɔda b'a la car lumière gansan tɛ nɔrɔ don mun bɛ sira fɛrɛ i bolo siratu sanfɛ wa nɔrɔ don mun bɛ kɛ sababu fɛnɛ ka siratu i sen natanga ka b'a da duman in ma ka da ka siratu da ka di a bɛ sen dɔw ci fa kolo dɔw b'u sen da sanfɛ a b'u sen ci fa kolo bɛɛ bi jahanama kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ mais n'i y'a ye dɔw b'i taama kan dɔw bɛ boli a kan dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ so a sanfɛ dɔw bɛ boli a kan i n'a fɔ kaba yelekun o bɛ tigɛ cogo min na i b'a dɔn dɔ yɛrɛ tɛ kɛtaw ma kɛ kelen diɲɛ kɔnɔ de donc o de y'a to balimaw an k'an jɛkili to a la kosɛbɛ k'a dɔn ko an bɛ ka nin baara min kɛ n'i bɛna taa seli ta dɔrɔn i dusukun bila nin dimension kɔnɔ ani ka fara latangali kan Ala Taala ka kɔlɔsili i bɛna i yɛrɛ protégeli min kɛ ka da ka seliji ka jugu ka tɛmɛ gilet pare-balles kan yɔrɔ ni agent ye ni militaire ye mun bɛ ka taa fɛn na aso la k'a ɲinɛna ka gilet kɔ aw dun bɛna taa attaque la sisan o yɔrɔ bɛɛ a bɛ mun kɛ a b'a fɔ ko non ko a bɛ fɛɛrɛ ɲini la mun na parce que a b'a dɔn gilet bɛ don ani min cɛ walahi n balimamuso n balimakɛ n bɛna min f'i ye fɛn tɛ yen k'a b'i latanga physiquement k'a ka bon ka tɛmɛ seliji kan nin seli nin ye latanga la giriman de bon n'i ye nin préparer i dusukun na o b'i dɛmɛ ka se ka taa vers l'ablution n'i nana ablution na k'i bɛ ka seli ta sisan i sigi a bil'i kun na chaque geste a un sens n'i bɛ k'i tɛgɛ ko depuis i b'i tɛgɛ ko la waati min na k'a sɔrɔ n'i y'a mɛn chaque fois ko jurumu yafa bɛ ka ɲini fo mun ka kɛ a y'a mɛn walasa jurumu yafa ka d'i ma fo mun ka kɛ fo tuubi de ka kɛ tuubi bɛ di kuma jumɛn fo regret de ka kɛ fo nimisa de ka kɛ sans regret il y a pas de repentance sans regret ni nimisa ma kɛ tuubi tɛ yen fɔlɔ dɛ ni tuubi tɛ yen a dɔn ko astagfirullah fɔ min bɛ ka k'i fɛ fɔlɔ yafa ma dabɔ fɔlɔ parce que e bɛ ka astagfirullah kɛ i n'a fɔ dɔnkili de ye mais kumakan dɔ de don ça a un sens et le sens o bɛ mun de yira i nimisara fɛn dɔ de la i ye fɛn kɛ min ma bɛn fɔlɔ i y'a reconnu filanan ye mun ye i nimisara kɛli la sabanan i décidera i tɛ segin a kan tuguni naaninan ala a bɔ n kun hinɛ na i ka effacer bon o de y'a to n'i bɛ ka seli ta waati min na kabakoya mɔgɔ la maa min bɛ gɛrɛn don k'a to seli ta la a bɛ seli la a bɛ baro la tan sugu bɛ yan sogo bɛ yan tobili mɔna ga mɔna mais i b'a ɲininka e bɛ ka tɛgɛ in ko vous êtes où avec ta main i bolo ka jurumu i bɛ k'a ko waati min na tu es où avec ça i dusukun ka concentration bɛ niveau jumɛn na i bolo kotɔ i b'i tɛgɛ ko ni nimisa jumɛn de ye e ye mun kɛ n'i bolo ni nimisalen don o la n'i tɛ fɛ jɛ kɛnɛ kan i ka taa lebu n'o yirali lahara kɛnɛ kan o tɛgɛ ko n'o nimisa ye i k'i tɛgɛ k'o togo la o de y'a to i k'i tɛgɛ ko ni nimisa ye ka bɔ i ye jurumu minnu kɛ i tɛgɛ ko ni ŋaniya ye ala ka lumière di i bolo ma k'i dɛmɛ nin parcours ba min bɛ ka na ɲɛfɛ ka tila k'i tɛgɛ ko ala k'i latanga ala k'i latanga ala k'i latanga i bolo in k'a latanga ni ala taala ka se n'i bɛ ka tɛgɛ koli min kɛ fo ka tila ka taa se mun na ka na se dimension laban n'o ye ka ala taala barika da bolo tigiya la e bɛ k'i tɛgɛ ko waati min na n balimakɛ i miiri dɔw bɛ bolo t'olu la ala ye min masa min ye bolo min di e ma a ma foyi ɲini fɛ e b'o tɛgɛ in waati min na a kanu i ka tɛgɛ in barika da i ɲɔgɔnna caman bɛ yen olu bolo tigɛlen don yan de wa ala tora k'an lajarabi an ɲɛ ka to k'o don ye diɲɛ kɔnɔ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ min y'i jɛ i ka hakili to a la i bolo ko i ka ala deli i ka yafa i dusukun na nimisa i bolo ka jurumu na i bolo ko i ka nata ala ka nɔrɔ di i bolo ma i bolo ko ala k'i bolo latanga i tɛgɛ ko i ka ala barika da i dusukun na bolo tigiya la n'i ye nin daminɛ i ka seli bɛ bɔ seli ordinaire la ka kɛ seli sɛbɛlama ye a bɛ bɔ mɔrɔn senko ni boloko la a bɛ na nin cogo la o waati la n'i nana sisan ka bɔ na i na se da koli ma la même chose n'i ye ji k'i da kɔnɔ i bɛ ji k'i da kɔnɔ waati min na i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ kan ka ala tanu ko camanba n'i ko k'i b'a compter i tɛ tila a la a fɔlɔ i bɛ ji kɛ i da kɔnɔ nimisa i da ka kuma fɔlenw na ka kɔn seli waati ɲɛ i ye kuma fɔ n'a tɛ bɛn ala subhanahu wa taala ma ala deli i dusukun na o yɔrɔ bɛɛ ala n nɛ sanuya n ka kɔrɔfɔliw la n nɛ sanuya nkalonfɔlenw na n nɛ sanuya ka bɔ n ye fɛn fɛn kɛ n'o tɛ bɛn e ala ma n ye kuma min fɔ n'a tɛ bɛn e ala ma n b'a ɲini fɛ ka hinɛ na i ka n nɛ sanuya ka bɔ nin jurumuw na o ka se ka kucukucu ka bɔ n da kɔnɔ ni n da in sanuyali ye o bɛ yen filanan ye mun ye ka ala deli ala k'i nɛ ka lumière k'i nɔ na n'o ye k'i nɛ sanuyali b'a to ka nɔrɔ d'a ma nɔrɔ min bɛ ala kofɔli nɔgɔya i ye
noron be ala ko fo no gaye wallahi ni nendo be ni nenga jurmum buyana ko de ba to ala ba bali ala ko fola ni neng nogota nanga ala soso chaya ala ka nem bali do ba sigi ka kelen ke ala ta subhanallah yarema mo wati kelen dot se ka minute durga na ma la ilaha illa allah neun do sirleno do fonneno mu ya foni an noro de bala noro de ba foni o noro te doyre de ibe ka ala bato min kenay no do ki dam wuri selita la ala kama o be ka sabe ki da foni ki nen foni ala ko fola ki nen sane ka ba ala sofene la fika ngani yawta mime ka foro kan tuni o de Allah subhanahu wa ta'ala ibe ka wati bi ne be ki da senongo i jimi bi da kono iba timiya don iba kumuya don iba don ni timiya min be ni nema do de mawbe mula jaroni banawye akara cancer siraw fe nena ute gu foy don ibe shedama aniye buri ka da kono abekli gu kelen uto do mais ebe ka jidun ni ebe ka jigi da kono ka kutu ebe ka gu santi o yoro la iduskun ka ala barka dali santi ka don vraiment me ala tanu masami hinna ni la kanin dain nema dami mbe timiya ni kumuya ni fembela jenen donay ibe ala barka da o datigi ala ka ala barkada dain tigiyala dami me ibe ka kumanai ki fela fo maye ki fela fo min kadinye ni mandiye ibe kuma ka ma blasra ibe kuma ka konyana bo o ala ka nema di kan ni ala ka nogoyayi ala barkada wati min ibe ka selita o wati kelna ibe ka selita ala deli aki dala tanga kada ka ni ma do labene kama nu be ka dabali jugudo kila wallahi labeno ka dabali ke ki daminila ki kene ki ka boboyi o dabali ube mumbo barake mais mo medo inache ni ala kofo wa selitali armure doy ki da armusé ki da armé à tel point que nous ya suzuka na be sigi parce que blende de be ni fe yanga ngami famia ka ala deli ni mbela ikida kujukujuku ni dimension la même chose ni nous fenela la même chose fikata se inyeda fenema ibi nyeda fene ko wati mina même chose ibi nyeda ko ka nyeda ko wati mina akasoro 1 tubi be nyeye fen la janate be alama ibo yafadina ala fe 2 ibe ka nyeda ko ala nyeda noro nyeda jeya nyeda sanuya domina nyeda ube yira e ala na nyeda chama shishileno nyeda noro odona wallahi do nyeda ali do shuniye nyeda ibado ka ko chiena nintigi ne ni yorotigi dode shukolo bo sharia kosobe wallahi be shudo ko ibina depe adale ki bina ko i dunia akan iba senti ko y a une pression ki kan shu imbonya al ni ba tabe kena fo nyeba sigile anyana ma de nyokoro tu y a un respect imposé mais shudo be iba ko iba ni ki ba bunya trop aba yere lebu banalement par imprudence chaque fois aba yere lebu o de ato ala kan kishi kabo lahalama mbe ma salen kofe ko chama mbe saya nimboro ka se i donna kaburu kono cien chama mbe banga wati wulade hakilmo ba yo ba famia wallahi musama mbe na ya bla morgula ni dugu jera ni na ka na kamna ataka lay ni ya nyeda laje i koromoso mi bla kunu soro ibado nga ko no ko ni nyeda ta kuntukuni Allah halabe fali pew fleyoro tala mais dobe ni ya ye ibi kaliko aw nana koli flana de ke sinon do ya ko ka bampew ka laben ga blawnye abina takalaje are fo nyoko soso korido mana ko ka blanya obike o shira o sabatiro no fam befe derete koyi ala te maka nyumanchen matenye alai ishu ala ki nogo oteke wa ma feneti jien alai ya ki shu kala ki sania o te nyoko soro o de to ali do su a effort be a étape be aba be ke nyani ngele yadila a étape be fo ite ka be no ya soro mina donc ala kan ke makana lewye o de to ni bi nyeda ko inye fenfen na je nimisa ika fleluna nye nimisa o ko fe ka Allah taala ya fadelu ko fe na yibi ki nyeda ko watimina idusku nga nimisa wa be ka kala ka ala tanu nyeda fene o nemala wa be ka ala dila ka norodi nyeda ma wa be ka ala dili aki nyeda la tanga kadaka neo tanga fenete problème ba de biambolo wallahi ma bisaka dabali kela ki nyek kene ka nyinin ka fie mais seldi tali obo dabalu chama ne chete min kalama ka seldi ta ki nyeda ko nimge nyeda dabali chama me ube chen nyeda korote chama me ube chen adama denga chenya be flami nyeda
o cɛɲa min bɛ n'a bɛ filɛ k'i ɲɛda kɛ lahala la a kɛra bana serili a la u bɛɛ la bɛ dabali sira fɛ dɛ ka kaba wuli i ɲɛda la kaba min bɛ yen i bɛ diɲɛ kaba spécialiste bɛɛ lajɛ a tɛ ban dɔ yɛrɛ tɛ dɛ a dabɔra k'i filɛ cogo cɛjuguya de mais n'i bɛ selili matarafa a bɛ don i ni nin cɛ donc a b'i ɲɛda sanuya k'i ɲɛda sanuya ka bɔ nɔgɔw la k'a sanuya ka bɔ nin bɛɛ la k'a protéger ka bɔ nin bɛɛ ma i b'i ɲɛda ko ni nin ye n balimamuso n balimakɛ n'i sera i bolokala ma a bɛ ko ten bolokala dimension i bɛ k'a ko waati min na il faut penser à tout ton corps la même chose kana se fo kunkolo ma la même chose i k'i jija ka se tulo ma la même chose kana se sen ma ni nin dimension i b'o kɛ o de y'a to n'i ye nin regret fara ɲɔgɔn kan ka nin détermination fara ɲɔgɔn kan ka nin ala tanu fara ɲɔgɔn kan ka nin nɔrɔ ɲiniw fara ɲɔgɔn kan i bɛ sɔrɔ k'a laban ni shahada ye n'o ye k'i ka témoignage sabati ala ye ashhadu an la ilaha illallah i b'i ka shahada sabati ala ye nin bɛɛ kɔfɛ ne bɛ seereya batoma tɛ yen fo n'a kɛra alahu taala ye wa batoma foyi tɛ yen fo n'a kɛra ala min ye o kɔfɛ wa ne bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don nin kumakan min filɛ nin ye n'i ye nin sabati aura son sens kɔrɔ b'a la laɲini b'a la depuis bɛ nin fɔ ko e bɛ seereya o kɔrɔ k'a bɔra n b'a la ten je témoigne j'atteste o kɔrɔ n'i ye seereya sabati o kɔrɔ i sɔnna i hakili ni nin bɛɛ la témoignage tɛ yen ni nin fila ma fara ɲɔgɔn kan fo hakili ani nin bɛɛ ka sɔn o de y'a to n'i bɛ ka nin dimension in kɛ waati min na ça demande un temps d'attention mais ça demande c'est-à-dire i b'i fara ɲɔgɔn kan k'i dusukun fara ɲɔgɔn kan phrase tɛ i bɛ ka min fɔ ten i bɛ k'i engager solennellement ko batoma banna ni ala tɛ a banna jinɛ ko banna wɔkulɔ ko banna mori ko banna soma ko banna filɛlikandon banna la ilaha illallah kulubato banna kaburubato banna nin ye nin bɛɛ bannen batoma si tɛ ni ala tɛ wa muhammadur rasulullah wa muhammaduhu abduhu wa rasuluhu o mun filɛ ka fɔ nin ye o jumɛn o de k'a fɔ muhammad min filɛ o ye ala ka jɔn n'a ka ciden o kɔrɔ ye mun ye ladegebaga banna diɲɛ kɔnɔ ni ala kira tɛ ne tɛ maa ladege tuguni dans toute ma vie actuellement je me suis engagé solennellement k'an batoma o ye ala de ye wa filanan ye mun ye nin ye n bɛ maa min ladege sur le plan n ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɔnɔ n ka ɲɛnɛmaya dimension bɛɛ n ka furu n ka furusa n ka den n ka lamɔ n ka sunɔgɔ n ka wulili maa min ye n ka modèle de référence ye de o de ye jɔn ye ala kira sallallahu alaihi wa sallam i b'o de sabati i mɛ dugawu dɔ bɛ ka tɔgɔ allahumma ij'alni min at-tawwabin i ma dugawu ye allahumma ntigi ala ij'alni min at-tawwabin ne b'a ɲini fɛ ala i kan fara tubi jɔn kan n'i y'a ye i b'a fɔ kuma laban na sisan ko ala ne fara tubi jɔn kan e tubira ka bɔ mun na seli tatɔ o de b'a yira ni maa min a dusukun na travail a ka seli tatɔ k'a ka tubi sabati a bolo kotɔw n'a sufɛnw na o tigi de mana fɔ sisan allahumma ij'alni min at-tawwabin ala ne fara tubi jɔn kan ala siga foyi t'a la a tubira koyi caman galo mais e mun y'i bolo ko k'i sen ko ten e t'a dɔn min yɛrɛ kɛ e n'a fɔ allahumma ij'alni min at-tawwabin e mun tubi e y'i nimisara mun na e y'i bolo ko i ma bɔ i bolo ko kuma kalama i y'i da ko i ma bɔ a kalama i y'i ɲɛ ko i ma bɔ a kalama e ye tubi jumɛn de kɛ tubi dun tɛ sans regret parmi les premières conditions du tawba de la repentance ça c'est le premier point c'est an-nadam le regret quand tu regrettes pas il y a même pas de repentance waj'alni min al-mutatahhirin ala fɛ i ka jɔn sanumanw kan e sanuyara ka bɔ jumɛn na i ye mun de sanuya i bolo kɔtɔ est ce que nimisara i ka jurumu ka se ka sanuya ka bɔ i la o tɛ ka conscience la waj'alni min ibadika as-salihin ala fɛ i ka jɔn ɲumanw kan o b'a yira k'a fɔ ko tu as décidé de revenir vers Allah o de ala kɛra kabako kuma de fɔ a ko ni maa min ye seli ta ka dafa ka nin kumakan in fɔ fɔcogo la mun ni dusukun ni hakili sɔnnen don min ma ko alijana kɔnɔ don tɛ dɛ bonda 8 bɛɛ bɛ dayɛlɛ i ye de kira ka hadisaw la ni kuma ɲɔgɔnnaw man ca mais a y'a fɔ seli de la ko n'i ye seli ta k'a dafa nin cogo la ko k'i jɔ k'i bolo kɛ tan dɔrɔn ashhadu ko fɔ ka ban ka tila ka nin dɔgɔninw k'a la ko mun bɛ kɛ ko alijana bonda 8 accès libre o de bɛ d'i ma parce que mun na e ye alijana condition bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e la ka ban a bɛɛ i sanuyara ka ban i ye nɔrɔ tigɛra ka ban yafa kɛli ma i protégera mais mun b'a kɔfɛ alijana de bɛ yen donc alijana bonda 8 bɛɛ accès bɛ dayɛlɛ i ye balimaw nin de tun ye conseil an ka hakili to min na donc n'i ye seli ta nin cogo de la an bɛna se dimension min ma sisan o de an bɛna seli ala ye bon n'i bɛna seli ala ye f'i ka dɔn an bɛ taa seli o kɔrɔ an ye jaabi o la sisan an bɛ taa seli an bɛ taa biri ka wuli de yan naam